Cherifla jabara filɛbagaw ni waati an ka foli ani waleɲuman bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan janko Côte d'Ivoire ni waati ninnu an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko aw bisimila Sariya Blon kɔnɔ Cherifla jabara so kan bi an na bɛ ni hakilina min ni o ye bɛɛ jɔrɔkɛna ko ye bi ni o ye bɛɛ hamina ko ye n'an b'a fɔ o ma ko urbanisme urbanisme bilama Mali kɔnɔ gɛlɛya jumɛn bɛ a kɔnɔna na bɔda jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na ni jizo nana i n'a fɔ kabi samiyɛ donda la an bɛ ka masalaw ka cogo min na an b'a kalama k'a fɔ ko jamana sigicogo o bɛ kɛ sababu ye ka ji don maaw kan kɔlɔlɔ caman b'a la ɲamanfili yɔrɔ tɛ Bamakɔ bilen nin ko bɛɛ bɛ don politique d'urbanisme kɔnɔna na o de la bi an ye ci bila maa ma walasa ka se ka na an dɛmɛ ni hakilina ye dans le thème du genre les défis et perspectives de la politique d'urbanisation au Mali o de ye an ka hakilina ye bi walasa ka se k'o fɛsɛfɛsɛ anw ye an ye ci bila maa ma maa min ni o ka baara ye nin ye su ani tile le directeur national adjoint de l'urbanisme et de l'habitat, M. Mamadou Wologem, an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a ka se ka anw bilasira ni hakilina ninnu kɔnɔna na fili jumɛnw bɛ a la gɛlɛya belebele jumɛnw bɛ yen nɔ bi ni urbanisme kɛlen don k'o sɔrɔ a ka don o don wulikajɔw kɔnɔna na baaraw gɛlɛya jumɛnw bɛ a kɔnɔna na ni Ala sɔnna o gɛlɛyaw n'o furaw bi an na masala o kan walasa a ka se ka aw bɔ kunba na n'Ala sɔnna an k'o layiru ta aw ye jamukan in a tɛna da siɲɛ kelen ma sigi in kɔnɔna na aw mako bɛ fɛn caman na ɲininkali caman bɛ yen nɔ o tɛna se ka jaabi mɛ ni Ala sɔnna waati n'a nataw la jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen na di an ka maa welelen fɛ monsieur Mamadou Wologem le directeur national adjoint de l'urbanisme et de l'habitat. An bɛ il faut k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka na an ka kɛnɛ kan walasa ka na n jaabi monsieur le directeur. Merci wele a diyara n ye a bɛnna ma an yɛrɛ bɛ nin créneau de ɲini na pour ka se ka Maliens bɛ informé an bɛ baara mun kɛ ani jamana yɛrɛ sigicogo urbanisme kan ne yɛrɛ tɔgɔ Mahamadou Wologem urbanisme directeur national adjoint. Merci. A diyara n ye monsieur le directeur bi ni an ye a jateminɛ a bɛ fɔ ko la direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat an b'a fɛ k'a dɔn komi an ka nin jamukan kɔnɔ an ka hakilina dɔ de y'o ka a yira jamanadenw na nin cakɛda masina in bɛ yen mais a ka baara ye nin a kungilenna ye nin a man ka foyi kɛ ka tɛmɛ nin kan jamukan in sigikun dɔ de y'o ye le fonctionnement des administrations o la bi e bɛ se k'a ka cakɛda in dakuruɲɛ kelen na k'a ɲɛfɔ an ɲɛna aw ka baaraw sigilen don mun de kan les missions principales. ɲininkali diyara n ye n'i y'a mɛn ko urbanisme ani habitat an ka baara bakuruba la k'a fɔ cogo min na politique nationale an ka baara bɛnnen bɛ jamana yɛrɛ sigicogo ani sow jɔcogo ani adamaden yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana kɔnɔ an ka baara bɛnnen b'o ma ka fɛɛrɛw ɲini ka fɛɛrɛw sigi pour que o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ n'a fɔ ma ko politique nationale urbanisme kan ani jɔcogo construction ani habitat ani ka dɛmɛ don fana collectivités la olu ka baara o domaine kelen na bakuruba la o yɛrɛ an ka mission principale ye. A diyara n ye monsieur le directeur o kɔfɛ an b'a fɛ k'a dɔn nin kɛnɛ in kan nin ye hakilina fila ye tɔgɔ belebeleba fila bɛ yen n'u bɛɛ y'u dama tɔgɔ ye i kumana urbanisme kan ani habitat mais danfara jumɛn bɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ i ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la la différence entre l'urbanisme et l'habitat. N'i y'o lajɛ a fila u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don n'i ko urbanisme ka ban n'i k'i b'ale yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ c'est tellement a ka bon cogo min na nin limite kelen t'a la parce que n'i y'a mɛn ko urbanisation a bɛ i n'a fɔ duguba sigicogo o yɛrɛ y'a bakuruba fɔlɔ ye duguba bɛ se ka sigi cogo jumɛn na pour que minnu b'a kɔnɔ ka se ka lafiya sigicogo ɲuman donc n'i k'i b'o fɔ urbanisme na a tɛna kɛ k'i n'a fɔ bɛna fɔ sen ko so jɔ cogo dɔrɔn fɛn caman b'a kɔnɔ siraw bɛ cogo di dɔgɔtɔrɔsow ɲamankow fɛn o fɛn n'a bɛ se ka mɔgɔw duguba kɔnɔ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ donc urbanisme bɛ baara ko de kan pour que ka se ka adamadenw lafiya duguba kɔnɔ maintenant n'i ko ko habitat ale bɛ urbanisme kɔnɔ habitat ye n'a fɔ sigiyɔrɔ adamaden sigiyɔrɔ siso ko la donc n'i k'i b'a lajɛ i b'a sɔrɔ habitat ale bɛ urbanisme kɔnɔ parce que u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ habitat tɛ se ka bɔ urbanisme kɔnɔ adamadenw sigicogo yɔrɔ kan donc pour que ka kɛ i n'a fɔ siso ye
habita no au sens de bakuba folla ajaranye monsieur le directeur anye family soro ni konnana ni anya determine e da sera duguba sigi chogoma ni urbanism be talike o kan kosebe o duguba o sigi chogola o tsaka ke numai fambe mi wele ko lotissement o kaseka ke Sariya kono o annabi ke kuma surumai amba fe ikam blasera lotissement yere be ke chogo jumena ka keni Sariya est-ce que Mali lotissement a ke chogo ye anuma yere comme hakna boreka la défi sont tout oui effectivement ni ngali a jana ko sobe parce que ni anga jamana tabi anga duguba ota a problème de robela lotissement d'accord adama donna parce que nangamba fobe kamba lotissement yere wala am se ka émission kelen koka mais amba se ka mo la famille lotissement yere jumé avec un contexte jumena bon lotissement yere nangamba fo abina fo kene je fente romuna donc ka oro kene jeta ka tlatla ka shiso boala ka sirabo boala ka mo nyene je ro fana boala na mo fo équipement c'est pour ça que espace verrouillé c'est pour ça que place publique c'est pour ça que misirié c'est pour ça que école kalansoé c'est pour ça que doctorsoé donc lotissement arabe ke o chugodla mo shiso ani utse kata fe mununko kuluke be psigi kenenjeka donc de lotissement na ngamba fo pakrubala maintenant o be kachuko jumena Sariya de bala Sariya mbala ni ma yakibi lotissement fo o chambe fulla ni ya me ko lotissement o ka soro yoro mena loti ka ke dugukolo ni équipement ye o ka soro o kenen a kera titre foncier folo a kera mairie a kera particulier ni ma yakibi lotissement ke a Sariya folo mu o ka soro yoro ye titre yoro no fora bi mo chama balde parce que amba yoro be ka loti ka di Sariya ko ni soni ka yoro lotissement ke iba ke titre folo donc ni yoro ka titre bi bolo ibi fra loti ibi ta domaine na wa fuma ko attestation de propriété c'est-à-dire que papier mba yira ka foko yoro e taille petit titre foncier do donc ibo de nyini an yoro ere plan donc ibi demande ke ka adresser urbanisme directeur là na bi localité muna na bi région muna ibi demande ke ka adresser la ka fo aya ni do ko le mene bolo ni titre foncier de do be fe ka loti donc urbanisme directeur ale ba laje effectivement even lotissement mke est-ce que lotissement terrain biboro est-ce que even lotissement me ka mo shiro est-ce que vocation de bala est-ce que yoro inte jardinage kero est-ce que aroma prévoir comme zone industrielle mais au cas sur ibi fa lotissement kero na even ka mo shisoe au cas sur yoro ere mo shisoe donc ni o jatemina kra urbanisme fait autorisation préalable dima donc o sur len ko fait ibi sur ka demande ke gouverneur fait ka autorisation définitive ni maintenant autorisation définitive o ba soro yé urbanisme agréé parce que mo do be luka barabe mama o lieu de kala nam foko urbaniste et c'est y a l'ordre des urbanistes du Mali et quoi ordre B o ta mo ko na donc il y a passé au dollar que fait o luka soro ka ika plan ke parce que ya kala on peut plan ke sera fait be lotissement ko la ko beskala ka soro ka di gouvernement dan gouvernement a soro watima ale ba ci urbanisme mana ka soro ka fo ay wa yin karaka karsaka demande soro aya la na kany donc ni urbanisme yo soro yo fana baraka ni service wero yi ina fo domaine direction des routes suma jep ani protection civile fon be nuru fana bara be medu ko barama donc papier me ciru be ma be bi hakna tadi plainka parce que benika charado siraba sharia obey assainissement ka sharia obey protection civile ka sharia obey yoni ka sharia obey donc rube ba laje est-ce que be ka sharia dafane do plainka ni sirab na bo ko ni sirab bo sisa direction de route mo lu ba laje sira mena bo est-ce que anga sharia la ni sira largeur abebe na soro etara sira o ke 4 mètres 5 mètres ba fo ni tsaka be protection civile fana ba fo ni tsaka be parce que la man kishira ni ko kera antisaka do na mobulu donc norme bulu fe lu bo norme de respect faut ka respecter assainissement mo fana tay men ka laje est-ce que samana est-ce que jibuli sira obey est-ce que caniveau bala est-ce que yo prévoit énergie mo fana est-ce que yo courant prévoit là ainsi de suite donc avec ta service technique fait
bɛɛ b'a lajɛ ka domaine na est ce que o fɛn dɔ mun yɛrɛ urbanisme ye urbanisme b'a lajɛ est ce que e bɛna yɔrɔ min baara kɛ parce que sariya de b'a la k'a fɔ n'i bɛ lotissement kɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la hakɛ dɔ bɛ yen i man ka tɛmɛ o kan ka mun bɛ réserver siso ye an ka jatew la a man ka tɛmɛ 60 kan kɛmɛ sara o kɛmɛ sara ka daminɛ 50 kana 60 e man ka o man ka parcelle à usage d'habitation siso o kan ka bɛn o ma maintenant mun ye 25 kana 30 ɲɔgɔn na o bɛ bɛn siraw ma et maintenant temps mun bɛ to o kan ka tila équipement ma i n'a fɔ yɔrɔ collectif mɔgɔw bɛ jɛ yɔrɔ mun na n y'a daminɛ kɛ i n'a fɔ misiri b'a la dɔgɔtɔrɔso b'a la kalanso b'a la place publique b'a la donc urbanisme de b'a lajɛ est ce que nin sariyaw respecteren don donc service technique fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛn bɛ baara bɛɛ dugukolo kan bɛɛ b'i ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ne ka norme respecteren b'a la donc n'olu bɛɛ y'a lajɛ waati min na k'o ka ɲi en ce moment a dossier bɛ sigi gouverneur fɛ k'a fɔ i ye dossier mun caman an y'a lajɛ a ka ɲi i bɛ se ka arrêté ta k'a tigi autoriser donc ale bɛ sɔn ka autorisation définitive di donc o de ye lotissement yɛrɛ approuvé le ye bon donc ni fɛn o fɛn ma kɛ nin sariya kɔnɔna na nin kɔnɔna la o kɔni a ye fɛn dɔ kɛ mais o tɛ lotissement sariya ye. Directeur o diyara n ye ni o kuma bɔra aw yɛrɛ da an kɔni b'a fɛ ka maaw kunnafoni maa o maa ni jɛmukan lajɛ ɲininkali wɛrɛ tɛ yen bilen nin kɔfɛ bi ni an y'o kɔnɔna jateminɛ e kumana ninnu kan mais min bɛ wele ko viabilisation o viabilisation in bɛ bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Effectivement ni lotissement kɛra viabilisation ta lotissement nɔfɛ parce que lotissement mana kɛ viabilisation niveau de b'a la niveau 1 bɛ yen niveau 2 bɛ yen niveau 3 bɛ yen o niveau bɛɛ ye mɔgɔw adamadenw lafiya yɔrɔ la parce que i tɛ se ka yɔrɔ lotissement kɛ ten yɔrɔ b'a cogo la ten cogo min na k'a di adamadenw ma k'u ka t'u sigi a la o b'a sɔrɔ siraw ma bɔ caniveau tɛ yen courant tɛ yen ji tɛ yen donc viabilisation bɛ kɛ o sababu de la nin baara ninnu kɛlen de a fɔ o de ma ko viabilisation ni yɔrɔ lotissement kɛra ka dugukolo parcelles bɛ placer siraw kan ka bɔ et sira minnu bɛ bɔ niveau 1 na a bɛ fɔ ye dɔrɔn i bɛ sira ninnu gratter ten k'a dɔn k'a fɔ nin ye sira ye o y'a sɔrɔ borne bɛɛ donna ka ban niveau wɛrɛ la sira bɛ gratter mais a sira dɔw la i b'a sɔrɔ i bɛ latérite k'a la bɔgɔbilenni k'a la k'a dilan ka ɲɛ i b'a sɔrɔ caniveau fana a dɔw bɛ kɛ ten a b'a bɔ ten bɔgɔ la ten pour que ji ka se ka tɛmɛ o ye niveau dɔ ye niveau dɔ la a bɛ fɔ ko ka caniveau dilan k'a jɔ i b'a sɔrɔ u b'a fɔ sira minnu ye sira baw ye olu bɛ jɔ ni caniveau baw ye a dɔn niveau dɔ la fana ka fɔ ka goudron da la goudron bɛ da et puis degré ninnu na fana a bɛ fɔ ko bon i bɛ na ni courant ye i bɛ na ni ji ye il faut que parcelle o parcelle bɛ yen ji ka tɛmɛ a bɛɛ ka da la courant ka tɛmɛ bɛɛ fɛ et puis i ka protection civile mɔgɔw fana ka poteau d'incendie olu ka placer donc nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a fɔ de ma ko viabilisation donc n y'a fɔ cogo min na niveau 1 bɛ yen niveau 2 bɛ yen niveau 3 bɛ yen donc au fur et à mesure que a bɛ améliorer parce que n'i ye sira dilan ten ani n'i ye goudron k'a la ani n'i ye caniveau kɛ ka courant di ka ji di u tɛ kelen ye donc chaque niveau olu bɛ yen n'i y'an ka lotissement lajɛ sisan i ma n'i ye ACI lotissement lajɛ sisan i ma ye goudron bɛ yen courant bɛ yen jiw bɛ yen caniveau bɛ yen lotissement dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛɛ kɛlen don i b'a sɔrɔ courant tɛ yen ji tɛ yen mais i b'a sɔrɔ siraw dɔrɔn labɛnnen don o ye niveau dɔ ye donc niveau dɔ fana a bɛ fɔ k'i ka gɛlɛya au moins 80% 60% o k'a sɔrɔ olu bɛɛ ka se ka courant sɔrɔ u ka se ka ji sɔrɔ donc o de bɛ di niveau ninnu différencier viabilisation na. Directeur nin diyara an ye kosɛbɛ o kɔnɔna na a bɛ fɛn dɔ wele ko les outils de planification ni a ka schéma directeur bɛ don o kɔnɔ an b'a fɛ i k'i da don o la bi ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna maa min hali ni ma kalan i k'a dɔn o ye baara min ye. Ok. Effectivement outils de planification an ka domaine na document fila don an b'a fɔ fɔlɔ ma ko schéma directeur d'urbanisme bon en bamanankan fɔ ka gɛlɛn dɔɔnin le schéma directeur d'urbanisme mais a yɛrɛ nafa ye mun ye an bɛ se k'o fɔ o bɛ se ka faamu c'est à dire o ye document mun ye a bɛ kɛ yɔrɔ a bɛ kɛ dugu mun na d'abord n'ale bɛ kɛ sariya fɔlɔ min b'a la o k'a sɔrɔ an b'a fɔ ko ville don an ka jateminɛw la urbanisme na ni yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ sigilen bɛ k'a ye mɔgɔ 5000 sɔrɔ an b'a fɔ ko ye ville ye
donc an ka jatew la o tɛ tɔgɔda ye bilen o ɲɔgɔnna 200 ni kɔ de bɛ Mali la et normalement an ka sariya la olu bɛɛ kan ka se ka document in sɔrɔ n'a fɔ schéma directeur d'urbanisme donc schéma directeur d'urbanisme ye jumɛn ye ale ye ka dugu sigi cogo yira mɔgɔw la c'est-à-dire san 20 bɛ na san 20 in kɔnɔna na an bɛ fɛ an ka sigi cogo di a sigi cogo la yɔrɔ jumɛn bɛ kɛ mɔgɔw sigiyɔrɔ ye siso yɔrɔ jumɛn bɛ kɛ usine baarakɛyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn bɛ kɛ garage ye yɔrɔ jumɛn bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso ye yɔrɔ jumɛn bɛ kɛ kalanyɔrɔ ye i n'a fɔ zone universitaire zone hospitalière ani zone d'habitat donc schéma bɛna k'o de fɔ bakuruba la k'a fɔ bon san 20 in kɔnɔ n'an bɛ fɛ ka mɔgɔw sigi ko siyɔrɔ olu bɛ kɛ nin yɔrɔ la n'an bɛ fɛ ka usine jɔ o ye nin yɔrɔ ye n'an bɛ fɛ ka kalansow kɛ o ye nin yɔrɔ ye donc schéma in de b'o fɔ k'a fɔ ko san 20 kɔnɔ an ka dugu bɛna sigi nin cogo la mais mun yɛrɛ b'a la san 5 o san 5 a fɔra ko a bɛ se ka yɛlɛma parce que aw bɛ se ka sigi sa a bɛ dugu dilan k'a fɔ an bɛ dugu sigi tan mais san 5 kɔnɔna na i b'a ye fɛnw bɛ se ka yɛlɛma i n'a fɔ sisan an bɛ exemple mun ta bɛɛ bɛ se ka mun faamu n'a fɔra sisan ko nin dugu schéma kɛra san 2 après an y'a mɛn ko pétrole bɔra ye ou bien ko sanu yɛrɛ ye o b'a sɔrɔ a ye planification mun kɛ k'a bɛn dugu mɔgɔ mun ma n'a fɔra yɔrɔ la bi ko sanu bɔra yan bi n'a sɔrɔ maa 1000 bɛ yen n'a fɔra ko sanu bɔra an tɛ kɛ mɔgɔ 2000 ye a ka ca 2000 ye donc o kɔnɔna na donc aw k'i jate fɛn bɛ kɛ san 20 kɔnɔ a bɛ yɛlɛma donc o kɔrɔ san 5 o san 5 a bɛ se ka yɛlɛma don a la o ye schéma ye bon filanan mun rapidement n'o ye document filanan ye an b'a fɔ ko PUS ça c'est le plan d'urbanisme sectoriel donc ni schéma yɛrɛ kɛra ko schéma kɛra normalement schéma application na PUS de kan ka k'a la PUS ye jumɛn ye an ye schéma mun kɛ an bɛ tila ka yɔrɔw tila secteur ye donc ka tila ka document kɛ o fana na mun walawalalen don ka tɛmɛ schéma kan parce que schéma PUS ale bɛna détail di schéma ma mun di donc o ye ka a walawala dɔɔni parce que an y'a bakuruba ta après an bɛ tila ka yɔrɔw ta secteur la pour que ka se olu fana développer o fana bɛ kɛ n'a bɛ kɛ fana a tɛ kɛ adamadenw yɛrɛ kɔ schéma bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ société mɔgɔ bɛ participer a la mairie b'a la corps professionnel fɛn bɛ yen i n'a fɔ commerçants i n'a fɔ transporteurs hommes de presse donc mɔgɔ sigilen bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ kɛrɛ pɛntɛnw bɛ yen donc olu de bɛ kuma k'a fɔ an bɛ fɛ san 20 kɔnɔna na an ka dugu ka kɛ tan donc a tɛ kɛ mɔgɔ kɔ donc n'o kɛra waati min na document bɛ approuvé conseil des ministres la donc o bɛ appliqué bɛɛ kan mun ye état ye o mun ye collectivité o adamaden mun yɛrɛ b'a kan a sariya bɛ boli bɛɛ kan fo ka taa san 20 ban et san 5 o san 5 si le besoin est là a bɛ se ka yɛlɛma fana donc nin document fila de bɛ yen n'an b'a fɔ o ma les outils de planification les schémas directeurs d'urbanisme et les PUS les plans d'urbanisme sectoriel. Monsieur le directeur a diyara n ye komi an ka hakilina bɛ nin kan défi et perspective de la politique d'urbanisation est ce que da bɛ ka se fɛn minnu ma nin ye anw tɛ ninnu si dɔn mais bi a kɛra sababu ye an ye ninnu faamu mais est ce que tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ ka kɛ ni nin ye jamana fɛ. bon ni ye an ka urbanisation gɛlɛyalen ye effectivement o sen b'a la n fɔlɔla ka mun fɔ ni ma ɲɛ k'i b'a ko dugu ka sigi ko mɔgɔw ka lafiya o k'a sɔrɔ nin document ninnu bɛ yen misali fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ni document in tɛ dugu mun na a bɛ fɔ sisan ko bon ni ville ye wari dɔ sɔrɔ k'u kan ka dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔ mais k'u kan kalanso dɔ jɔ o waati la ni document in tɛ yen an bɛ wuli sisan an bɛ yɔrɔ ɲini an b'a jɔyɔrɔ jumɛn an k'a jɔ yan fɛ an k'a jɔ yan fɛ an k'a jɔ yan fɛ o ye problème dɔ ye mais ni schéma in bɛ yen i b'a sɔrɔ schéma in y'a a yɔrɔ fɔ ka ban k'a fɔ n'a k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ a jɔyɔrɔ ye yan ye n'a k'a bɛ nin kɛ a kɛyɔrɔ ye nin ye donc n'o bɛ yen déjà o bɛ baara nɔgɔya mɔgɔw bolo donc o ye défi dɔ ye mun kan ka relever an ka jateminɛw la an ka ville mun bɛ Mali kɔnɔ n'an ye jateminɛ k'u kan à peu près à moitié a kilancɛ de bɛ yen n'olu di schéma bolo l'école tɛ la donc o kɔrɔ ko fankelen tɔ min bɛ yen schéma tɛ yen donc o ye sigilen bɛ ten olu sigilen bɛ ten mais o ni Sonsorebugu fana tɛ kelen ani Sonsorebugu tɛ kelen parce que dugu dɔw sigilen don mais nin document ninnu bɛ yen ni nin b'a to sigi bɛ ja fɛnw tɛ kɛ kunfɛ mais a tɛ yɔrɔ dɔ la mais i b'a sɔrɔ mɔgɔw sigicogo ka ɲi mais ni nin document bɛ yen a b'a to an bɛ min fɔ pilotage à vue o bɛ bɔ yen donc o fana ye défi ba dɔ ye pour que ka se ka au moins ka schéma nin kɛ an ka ville bɛɛ la pour que bɛɛ k'a dɔn dugu kan ka sigi nin cogo la sirabaw bɛ bɔ yan fɛ sugu ye nin ye mɔgɔw sigiyɔrɔ ye nin ye dɔgɔtɔrɔso kɛyɔrɔ ye nin ye usine kɛyɔrɔ ye donc n'o bɛɛ dɔnnen don ko bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn ko siraw bɛ yen donc
abato ami problème femme fola en urbanisation là o chama bola mais ni be ko fofana bien vrai ka be yoro do fana à respecter l'inter à respecter une fait à respecter un refait en mettant si la manga si romana donc ni be bato problème be ka en urbanisation là. Monsieur le directeur ami fo ki wala nyando wala ni nuna yi famia chama soro mais sisan ni an jatemena wɛrɛ kɛ an b'a ɲɛbɔ jamana minnu fɛ i b'a sɔrɔ olu jamana ninnu olu bɛ so jɔ ka yɛlɛ sanfɛ mais an ka so bɛ jɔ ka taa de an b'a jɔ ka taa an tɛ yɛlɛ sanfɛ an dun ko service d'urbanisme bɛ anw fɛ yan nɔ a ministère bɛ yen mais est ce que tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ ka kɛ est ce que mɔgɔw sɛbɛ baara ye ka fɔ ko an ka kɛ o cogo la parce que an ka kungo kɔnɔna bɛɛ kɛlen don dugu ye bi Bamakɔ ni Welesebugu man jan bilen n'i taara o sira fɛ n'i taara Segu sira fɛ a bɛɛ ye sow ye parcelle mais i b'a sɔrɔ so jɔlen t'a si la mun nana ni a ye aw tɛ se k'a fɔ ko a bɛ k'aw jɔ a jɔyɔrɔ la walasa dugu ka yɛlɛ sanfɛ. ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ parce que n ye mun fɔ daminɛ na lotissement d'abord ni schéma bɛ dugu la o bɛ kɛ sababu ye ka dugu cadrer lotissement sariya n fɔla k'a fɔ sisan n'i ye nin lajɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen a ma kɛ sariya la k'a fɔ mɔgɔ t'a kalama mɔgɔ b'a kalama mais souvent entre guillemets kunkolo gɛlɛya b'a la mɔgɔw bɛ taa a caman tɛ kɛla parce que ko a besoin bɛ yen ka si yɔrɔ di mɔgɔ ma i y'a fɔ cogo min na k'a caman bɛ yen a lotissement kelen don mais mɔgɔ tɛ yen ni mɔgɔ tɛ yen est ce que o kɔrɔ ko besoin bɛ yen o kɔrɔ besoin tɛ yen mɔgɔ kɔni bɛna dɔrɔn parce que dugukolo kɛra fɛn dɔ ye wari ɲini yɔrɔ don donc mɔgɔw bɛna dɔrɔn k'a morceler foro ye n ta ye mais de géomètre ɲini géomètre yɛrɛ tɛ yɛrɛ parce que a caman ye u ye baara kɛ géomètre fɛ u bɛ se sumani na u bɛ taa sumani kɛ mɔgɔw b'a fɔ ten géomètre mais géomètre tɛ sinon hors de géomètre bɛ yen a mɔgɔw dɔnnen don minnu kan ka baara kɛ o dɔnnen de san o san u ka tableau bɛ yen minnu kan ka baara yɛrɛ kɛ o dɔnnen don mais caman b'a la u tɛ géomètre ye u kɔni bɛ se sumani na u ye baara kɛ géomètre fɛ u b'a kɛ donc o de bɛ k'a to dugu bɛ ka walankata ka taa parce que bɛɛ b'a kɛ lotissement tɛ kɛra sariya la o de b'a to dugu bɛ taalen ten maintenant mun ye ka joli kɛ ka yɛlɛ a bɛ kɛla wajibi de y'an kan sisan parce que dugukolo tɛ sama o hakɛ de b'a la n'a y'a di k'a di n'a banna mɔgɔ t'a fɔ an bɛ yɛlɛ o ye wajibi de ye mais sɔni an ka se an bɛ politikiw kɛla pour que construction ka taa sanfɛ la ni exemple ta logement sociaux la sisan an y'a ye k'a fɔ logement sociaux bɛ kɛla a bɛ ka taa ten mais an ye politique kuraw ta pour que appartement kɛ aller en hauteur an ye convention signé avec certains pays ni promoteur dɔ fana fɛ pour que se ka yɛlɛ sanfɛ parce que an yɛrɛ ye bɛɛ ɲɛ b'a la bi k'a fɔ taali ten o tɛ solution ye n ye jateminɛ kɛ fɔlɔ la parcelle minnu bɛ di mɔgɔw ma parcelle tun bɛ di i b'a sɔrɔ mètre 30 ni mètre 30 o tun bɛ di mais an bɔr'o la ka na kɛ mètre 25 côté fila mètre 20 15 et sisan an b'a di la 200 mètres carrés n'o ye 10/20 donc n'o dir'i ma du ka bon jama ka ca yɔrɔ a ma se k'a fɔ i ka yɛlɛ sanfɛ o donc a bɛ kɛ wajibi an yɛrɛ kan mais a b'an yɛrɛ ka politikiw la pour ka se ka yɛlɛ sanfɛ logement sociaux la n y'a fɔ cogo min na convention dɔw signé la pour ka se ka construction ka taa hauteur la mais mun kɔni ye ka dugu minɛ ka taa ten o tɛ kɛla sariya la dɛ et n'i taara lajɛ i b'a sɔrɔ papier jɔnjɔn t'a si bolo n ye lotissement sariya min fɔ sisan n'i y'a ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ 90 bɛ yen papier jɔnlen t'a si bolo kɔni bɛ taa dɔw ɲini ka taa piquer turu ten mais o tɛ urbanisme ka sariya ye et sariya fana bɛ yen mun b'o ɲangi an b'o caman kɛla mais comme a fɔ cogo min na sɛnɛkɔrɔ wɔsi a tɛ dɔn sinon an bɛ caman kɛla la mais il faut que mɔgɔ fana k'a faamu k'a fɔ a kɛli ka ɲɛ a bɛ taa an bɛɛ ka avantage la n'an y'a dayɛlɛ ka taa ten ka yɔrɔ bila ka taa i b'a sɔrɔ courant tɛ se ka se yen ji tɛ se ka se yen siraw tɛ yen et après an de bɛ tila ka mankan ci tuguni an sigilen bɛ yan ji tɛ yen courant tɛ yen k'a sɔrɔ e taara i yɛrɛ ma yen k'a sɔrɔ sariya foyi tɛ yen mun y'i bila ka taa yen donc o bɛɛ ye problème ye parce que n'i ye dugu walankata ka taa ten bi bi in na n'a fɔra i ka courant bɔ yɔrɔ dɔ la k'i bɛ 20 km 30 km kɛ n'a ye c'est des milliards n'a fɔra i ka sira bɔ ka taa yen c'est des problèmes n'a fɔra i ka ji sama ka taa yen c'est des problèmes donc n'an y'a walankata ka taa ten a problème kelen min n'anw yɛrɛ kan fana sirako la jiko la a ko bɛ caya donc o de b'a to an b'a fɔ k'a fɔ a caman min kɛra nin en réalité a caman tɛ kɛra sariya la mais caman fana b'a la minnu b'a dɔn pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya u b'a kɛ sariya la mais caman kɔni b'a kɛ la parce que u bɛ fɛn ɲini a la o problème de fana bɛ yen. Monsieur le directeur a diyara n ye hali n'i b'i k'i yɛrɛ tɔgɔ la foro suma o bɛ kɛ nin
chore kanga tema sariya feta oui c'est-à-dire mɔgɔ mun fɔ ne nga foro m'a loti sariya de b'a la mais mun fɔ ka jɛya i ka foro n'i ta don pour qu'il bɛ se ka loti f'i k'a sɔrɔ i ye foro yɛlɛma ka titre foncier o y'a sariya fɔlɔ ye n'a ma kɛ titre foncier mɔgɔ si yamaruyalen tɛ ka loti donc ni papier di o la i bɛ se ka kɔnɔ papier b'i bolo mais papier jɔlen t'i bolo et puis mun yɛrɛ bɛ se ka fɔ ka fara o kan forotigi ne ye ka lotissement kɛ e yamaruyalen tɛ ka collectivité ka maire voir ka taa ka papier bɔ a la mɔgɔ mun bɛ se ka mairie ka papier dili o bɛ kɛ condition kelen mun na o k'a sɔrɔ mairie yɛrɛ lotissement kɛ ni mairie yɛrɛ lotissement kɛ ale bɛ se ka papier di mun y'ale ta ye n'o ye an b'a fɔ ko CUH ani permis bon permis yɛrɛ tɛ san CUH ni CRH de bɛ mais un individu foro b'i bolo e bɛ fɛ ka loti k'a di mɔgɔw ma k'a feere sariya ko ne y'a lotissement kɛ i wajibiyalen don ka titre foncier de da kelen-kelen bɛɛ ma donc mɔgɔ min b'a fɔ ko n ye n ka foro morcelé k'a loti k'a di ten papier min b'i bolo i kɔni b'a fɔ k'i bɛ baara kɛ n'a ye i bɛ se ka so jɔ n'a ye mais sariya la parce que an bɛ kumana sariya de kan sariya ko e ka papier mairie man ka papier di parce que mairie ka lotissement tɛ mairie ka papier bɛ di ni mairie ka lotissement yɛrɛ don o dun mairie n'a bɛ ka lotissement kɛ fɛn fila don fo yɔrɔ ka di mairie fana ma fo sariya de k'a fɔ yɔrɔ dira mairie ma n'an b'a ye télé la k'a fɔ ko affectation a bɛ fɔ ko ni hectare hakɛ a affectera nin mairie la pour a ka se ka loti o kɔfɛ ni se bɛ mairie mun ye i bɛ se ka yɔrɔ san domaine fɛ k'a kɛ titre ye ka loti ka di mɔgɔ ma o ye mairie ka di cogo fila ye mais ou bien ne wali ni ale bɛ fɛ ka foro b'a bolo a bɛ fɛ ka loti sariya ko f'a ka kɛ titre foncier ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka lotissement sariya bato o kɔfɛ a bɛna parcelle mun di mɔgɔw ma a kelen o kelen a kan ka titre foncier de di o tigi ma a ti bɛn a ka mairie ka papier d'u ma sariya ti bɛn ma. Monsieur le directeur a diyara n ye o la bi jɛmukan an m'ale kɔni bila yan yɔrɔ la mais ni ala sɔnna a ko ma ban parce que dugukolo ko kɛlɛ cayalen don sisan fo k'a dama tɛmɛ an bɛna directeur ɲininka i ka se ka fɛɛrɛ di an ma o kɔnɔna na walasa kɛlɛ kana kɛ maa ni maa cɛ dugukolo kan ka ɲini sira jumɛn jɛlen fɛ walasa kɛlɛ wɛrɛ kana na yaala pewu ni ala sɔnna dɔgɔ fura wɛrɛ ne ni aw ni jɛmukan o kana fɔ aw kɔ ni aw t'a fɛ ka kɛlɛ wɛrɛ foyi mɛn dugukolo ko la ni min dir'i ma o ye ta ye définitivement e date don kuma wɛrɛ la bilen o gundow n'o sɛgɛrɛw ni ala sɔnna dɔgɔ fura wɛrɛ aw n'o sɔrɔ an ka ma welele monsieur Mahamadou Wologɛmɔ directeur national adjoint de l'urbanisme et de l'habitat an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala sɔnna semaine wɛrɛ ne ni aw ani an ka directeur an na ɲɔgɔn sɔrɔ Sariya Blon kɔnɔ a kana fɔ aw kɔ n'ala sɔnna a k'an bɛn